Sanga tan ani kili o bɛ nɛgɛ ka ɲɛ 8 sanfɛ ka foli kura ka di an lajɛbaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma ka fara lamɛnbaga jamakulu bɛɛ kan ko bɛɛ k'i bisimila Renouveau Matin tako filanan ale kan tako filanan baaraw bɛ dayɛlɛ ni wagati bolo da cogo ye. Wagati ni y'ale bolo da cogo ye ko kura jɛmukan in kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ sankolo la o bɛna jɛya ka bukun dɔɔni tigɛ kaba la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a fiɲɛ fanga tɛ bonya kosɛbɛ a fiɲɛ o bɛna bɔ kɔrɔn fɛ bi yɔrɔ janfilɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 5 k'a bila 9 na o filɛliw ko gɛlɛya bɛna don a la gɛlɛya mangani don Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya in sababu bɛ tali kɛ gɔngɔn ci la. Tilega in na tile bɔta hakɛya ni kununta ko yɛlɛmaba tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kama Kayi marabolo kɔnɔna na bi tilegan fɛ olu ka tile bɔta fanga bɛ kɛ degere 35 ye Kulikoro ka fara Sikaso kan olu ta bɛ kɛ degere 32 ye Segu Mopti 31 Tombouctou olu ta bɛ kɛ 28 ye Gao 29 Kidal degere 25 Menaka 28 Taudini 25 Bugunikaw olu ta bɛ kɛ degere 34 ye Kucala 31 Kita 34 Nyoro ka fara Nara kan olu ta bɛ kɛ 32 ye Douanzan degere 29 Sankaw ani Banyangara olu ta bɛ kɛ degere 31 ye Joila 32 Gourmara Rus degere 28 Bamako disigi kɔnɔna la sankolo bɛna jɛya dɔɔni nɔgɔ fitini bɛ tigɛ kaba la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci a fanga tɛ bonya a fiɲɛ bɛ bɔ kɔrɔn fɛ yɔrɔ janfilɛli min bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 k'a bila 9 na o filɛliw gɛlɛya mangani bɛ don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn ci ye tile bɔta hakɛya bɛ kɛ degere 32 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 sanga 55 tile bɛna bin nɛgɛ kanɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 18 wagati bolo da cogo filɛ tako filanan ale fɛnɛ kɔnɔna la Umaru Koyita ale bɛna don kibaru dayɛlɛ kogora. Umar Mesra Dima i ka segin ka don kibaru dayɛlɛ kibaru mana kɛ minnu ye ka tɛmɛ n'olu ye. Fanta Tumuta don kibaru tako filanan kɔnɔna na an bɛna hakilila jigin baaraw de kɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an minnu fɔ tako fɔlɔ o hukumu kɔnɔna na o la an y'a yira la k'a fɔ tako fɔlɔ hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ dugu la ni o bɛ baara ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asongo ale Sirikili mara kɔnɔna na dugutigi nɔrɔbila min kɔni kun bɛ yen nɔ waati kɔnɔna na ka tɛmɛ ni an ye kunnafoniya min sɔrɔ studio tamani mɔgɔw kɔ yira la k'a fɔ ni ale kun talen don banbagaciw fɛ ko ale kɔni segira ka na a ka so ni maa kofɔlɔ min yɛrɛ kɔni kun talen don kabini novembre kalo san 2022 maa dɔw fɛ maa minnu kɔni k'u lakuma dɔn u kɔni kun bɛ ka musaka de ɲini min bɛ ti jɔ miliyɔn 10 ɲɔgɔnna na walasa u bɛ se ka ni maa kofɔlen bila ani ka taa se kɛlɛkɛ maa dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin yɔrɔ kofɔlen na o la sa kunnafoni sɔrɔ cogoyaw la ko a kɔni segira ka na a ka so ka bɛn janvier kalo tile 2 in ma a kɛnɛma ani la fɛn min kɔni ye kun min y'a to a bilala o kun kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ma se ka dɔn hali bi nka o kun kelen kɔnɔna na min bɛ tali kɛ kɛnɛya tigilama dɔ la a ma da kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ekɔli la baarakɛla dɔ don Gawokaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko ale kɔni bɛ maa banwaciw bolo halisa ko a kibaru o ma sɔrɔ ni a yɛrɛ taara kalo tɛmɛnen kɔnɔna na fanfan ale dugu kɔnɔna na. Kunnafoniko nasira la halisa an y'a yira la k'a fɔ ka kɛ ni banbagaciya wale min taara ka mara ka kungo protection civile ma olu daga yɔrɔ min bɛ yen nɔ ka yen nɔ sɛgɛrɛ fɛn min kɔni direction générale de la protection civile la olu kɔni batake dɔ bɔ min na u b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko maa 5 ɲɔgɔnna ko o de ni tora ni waleya jugu min kɔni ye nin yɔrɔ kofɔlen sɔrɔ o maa 5 la ko protection civile maa 2 bɛ a la min ye civil 3 ko o bɛ a la maa 1 ko o kɔni o joginna ka tɛmɛ ni u ka kunnafoni cogoyaw y'a yira la k'a fɔ kɔni maa minnu kɔni ni waleya in kɛ wulikajɔ kɔni taara k'u sɛgɛrɛ walasa bolo bɛ se ka da u ka cogo min na ka tɛmɛ ni u ka nin waleya jugu ye. Kunnafoniko nasira la halisa an ye a lase aw ma tako fɔlɔ la ko fɛn bɛ tali kɛ protection civile maaw la olu kun kibaru halisa ko ka kɛ ni san yɛlɛma wulikajɔw ye ko u ye wulikajɔ min ta ka maaw sɛgɛrɛ walasa ka se ka dɛmɛ don maaw ma ko bi ti jɔ wulikajɔ 135 de la o hukumu kɔnɔna na ko maa 86 olu de banana maa 3 olu ni o tora a ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirabagan kasaraw la o la ka tɛmɛ ni kunnafoniya min sɔrɔla protection civile maaw fɛ ko ne y'a yira
k'a fɔ ko ka kɛ ni san tɛmɛnen taw ye ko a bɛ se k'a fɔ ko dɔ kɔni bɔra ni kasara ninnu hakɛ la. Kunnafoni ko nasira la walasa ka bita kuncɛ an ye a lase aw ma fɛn min kɔni ye san 2023 kɔnɔna na an ye kuma sɛmɛ maliyɛn caman na maliyɛn minnu na ni olu kɔni ye u hakilila di fanga furancɛ ale taa ɲɛ cogoyaw kan ani u bɛ ka makɔnɔni minnu kɛ san 23 in na furancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko san 2022 kɔnɔna na ko wulikajɔ caman kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ lakana ko ale bɛna kun kan ŋɔn kan ko waleya caman bɛ yen nɔ ko olu fana kan ka kɛ ka bɛn san 2023 ma min b'a to maaw n'u bololafɛnw olu bɛ se ka lakana u y'u dama se fana min bɛ tali kɛ kalafili minnu bɛ ni olu dɔw boloda mɛn ka bɛn san 2023 kɔnɔna ma ko jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'o kalafiliw kɛ walasa cogo min na an bɛ se ka segin an ka sariya sunba ale gafe kɔnɔna baaraw la cogo min na an ta tumuta n bɛ dansigi bi kunnafoniw la siga t'a la don kibaru ta ko filanan kɔnɔna kunnafoni olu tun ye ninnu ye Umaru an bɛ i fɔ ni sanga kɔnɔna la an bɛ kɛnɛ to Awa Daɲogo bolo ale bɛna professeur Konate bisimila u ka masala bɛ Isaka ba décryptage wagati ale sera bisimila be foli kura kura kan ɲɛsi ma ka foli di Umaru ma ka lamɛnbagaw ni filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ segin a kan tuguni kuma ninnu bɛ fɔ a ŋaniya ye min ye walasa faamuyali ka sɔrɔ jamanaden fanba ka faamuyali sɔrɔ kalandenbaw aw ɲiyɔrɔ b'a la mɛ aw ta tɛ kosɛbɛ a kun ye mɔgɔ minnu ni ala m'olu garijɛgɛ don tubabu kalan in na an dun ka jamana kɔnɔ fɛn caman bɛ fɔ tubabu kan de la bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakɛ kelen na n'o kɛra ko caman bɛ yen nɔ mankan caman bɛ yen olu bɛ dabila ni mɔgɔw ye faamuya sɔrɔ mɛ mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ baliya kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ kule ko dɔ la a bɛ mankan ci fɛn dɔ la mɛ n'i y'a lasigi k'a ɲɛfɔ a ye ko fɛn min de don a b'a faamu a bɛ mankan dabila. Siga foyi t'o la o tuma la ala ka faamuyali ko ɲuman nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye bi sɔgɔmada in na kuma se Isaka ba kabiri an dontɔ an y'an da don a la alors ni dɔ fɔ ka Umaru Koyita ale fana y'a da se a dɔ ma. Awɔ. Ni ka kɛnɛ sigitɔla ye ayiwa kuma se min bɛ an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na Isaka ba o de saborde ale bɛ fɔ mun kɔnɔ an bɛ kuma kelen kɔnɔ halisa ko ale bɛ kulun ko fɔ a bɛ tali kɛ min kan yɛrɛ kuma yɛrɛ sɔrɔla min fɔ o ye maa dɔ ka ŋaniya ta kulun walima baton ka a ɲini ka ji la don a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko k'a kule ka bɛɛ lajɛlen na ta donc kuma in tun bɛ tubabukan in tun b'o de hukumu kɔnɔ nka a nana bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ jɛ kuma kɔnɔna la k'a bɔ kulun yɛrɛ kɔnɔ k'a kɛ ni aw bɛ ka hakilina dɔ ta walima aw bɛ ka baara kolo girin dɔ kɛ walima aw yɛrɛ kelen don ka initiative dɔ ta ni maa dɔ b'aw senkɔrɔ ka ngɔri don o baaraw la ka baara saboter dɔɔnin a bɛ fɔ o ma ko sabordement donc o ye mɔgɔw bɛ ka hakilina min ta k'o hakilina ka balan don a la k'a ko lagosi walima k'a ko bila senkelen taama na. Siga tɛ o la Isaka ba carte d'identité biométrique ko don alors ɲɛfɔli kɛ an ye k'aw ko kɛra cogo di. An bɛ ministre ka communiqué an bɛ o fɔ ka sɔrɔ kɛ ko in nafa ka bon kosɛbɛ ministre ko communiqué dɔ senfɛ yɔrɔ Umaru y'a fɔ nka segin kan o nafa ka bon ko le ministre de la sécurité et de la protection civile informe l'opinion nationale et internationale que depuis quelque temps des informations non officielles circulent sur les réseaux sociaux portant l'obtention de la carte nationale d'identité biométrique à travers un lien internet. Ko abe wakati kungurun bo ko ministre sobe ada jama kulo kan malidenw ani ko kan mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kulo kan ko jateminɛw y'a yira kabi wakati damadɔnu kunnafoni dɔw senfɛ kunnafoni minnu ni kunnafoni balolenw tɛ ko olu bɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko ni i bɛ fɛ i bolo ka da carte nationale biométrique kan ko bɔlɔlɔ sira dɔ bɛ yen nɔ k'i bɛ taa o sanfɛ. Aussi, ces agissements s'apparentent-ils également à une tentative de sabordement du nouveau système de production de la carte nationale biométrique sécurisée, fiable, infalsifiable, acquis par le gouvernement malien pour des besoins nationaux. Ko ni waleya jugu minnu ni o bɛ ka kɛ ko n'i y'a jateminɛ k'u yɛrɛ kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ko baara kologirin min ni jamana ɲɛmɔgɔw y'o boloda n'o bɛ tali kɛ carte d'identité biométrique nin kan ni maa tɛ se ka a bayɛlɛma ni a lakanalen don wa a taafanw n'a nafanw dɔnnen don ko maa dɔw de bɛ ka baaraw kɛ walasa ka o ko ka balan don o la walima k'a ko lanɔgɔ o ko k'a sɔrɔ ko n'i y'a jateminɛ ko gouvernement ye nin baara min kɛ
ko bara do min nafa bina bonya jamana don ka kosebe. Oui. Le ministre de la Sécurité et de la Protection civile tient à rappeler que toute communication se rapportant à la carte nationale biométrique d'identité biométrique se fera au moment opportun. Ko ka dabela jelen klokan. Ko ni kunafoni fɛn o fɛn n'o kunkan fuma bɛna bɔ ka kɛɲɛ ni carte d'identité biométrique ye k'o bɛ kɛ siraw fɛ sira minnu ni olu jɛlen don kunafoni siraw fɛ à travers des canaux officiels de publication et de diffusion ko kunafoni sira minnu n'u jɛlen don k'a tɛ kɛ ka dogo mɔgɔ la. Le ministre de la Sécurité et de la Protection civile rassure les populations comme ministre be maaw hakili sigi que de tels actes en raison de leur gravité ko ka kɛɲɛ ni u ko ninnu waleya jugu minnu ni u bɛ a ko kɔnɔ ne resteront pas impunis k'u tɛ to nin cogoya la ten tɔ et les auteurs seront recherchés ko maa minnu bɛ ka nin baara kolon ninnu kɛ k'u bɛna ɲini seront identifiés et interpellés ko k'u kiti k'u kiri afin de répondre de leurs actes k'u ye waleya min kɛ walasa u ka jaabi di o la. Le ministre de la Sécurité sait pouvoir compter sur la bonne compréhension et l'esprit de discernement de la population. Comme ministre Dalemba la ka foko bela jele mina famille ko nyuma soro ni kunafoni mina mi ni adira fanta tomota ni ministre so ka communiquer mi yere fenani bi ambe hakemina fon fe mana soro siga be do moko dusukuna mais ni ya fo ni tukala ta moko ta famu munde do c'est ça ango nyefo voilà. Carte d'identité biométrique ko kuma min ni anya fo ya no ka bi wakati tan oui na fora ko foko adira chake do ma chake da mi no na baraka na serveur si yere sigile me buma ko ya no kunu kle bela jele bololo sira do de na bololo sanfɛ bololo sira mi no ba ira ka foko je valide monina.com ko di yo cliquer ka ta o lien sanfɛ ki bi i ka kunafonu di ka i ka carte nina ki be i ka numéro di ki tɔgɔ di ka i ka bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen di ko n'i y'o di dɔrɔn k'o ye enregistré ko i bɛ wele i ka taa ka t'i ka carte d'identité biométrique minɛ bi carte d'identité ko gɛlɛya bɛ mɔgɔ la a kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen kɔni girinna lien in kan nka mɔgɔw girinnen lien in kan mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu ni fɛn o fɛn olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ fɛn fɔlɔ min ye mɔgɔw attiré ko in na o ye k'a fɔ lien in n'i taara a sanfɛ a en tête la a bɛ yen nɔ ko un people un bit une fois k'a sɔrɔ Mali fɛngɛ tɛ o ye Mali devise ye un peuple un bit une fois donc bɔlɔlɔ kan la dun ye yɔrɔ min tolérance zéro do donc mɔgɔ caman ye o capture kɛ ka na n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛ ka lagosi ta k'o sɛgɛrɛ ko ni nin ye gouvernement ka baara kɛlen de ye kɔni ko k'a sɛbɛn k'a fɔ ko an ka devise yɛrɛ n'o ye un peuple un bit une fois k'a sɛbɛnnen bɛ ko un people un bit une fois o y'a anglais ye donc mɔgɔw y'u yɛrɛ ɲininka o kuma minnu na kɔfɛ mɔgɔw tilala ka siga ko ko kodi nin tɛ bracelet dɔ ye dɛ kodi nin tɛ arnaqueur ka fɛn dilannen min n'i taara i ka données di a kɔnɔ n'a bɛ kɛ sababu ye i ka données b'u ka données ta ka fɛn wɛrɛ kɛ donc mɔgɔ caman y'a daminɛ hali k'a sɛbɛn ko attention k'o bila fɛn in sanfɛ ka mɔgɔw ka attention attirer donc an bɛ se wulafɛ yan fan ma wagati min de nin communiqué in bɔra sisan maintenant mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka k'a sɔrɔ ni lien in n'i y'a cliquer ka don a kɔnɔ a bɛ taa fo lien in sanfɛ wa a ye fɛn o fɛn fɔ n'i y'a baaraw kɛ n'i ye hali ka numéro nina ni fɛnw don a bɛ jaabi bɛɛ lajɛlen d'i ma fo ka taa se lien in fo ka taa fo k'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko k'i ka enregistrement k'a taara en compte ok donc maintenant ɲininkali korogiri ye min ye oui nin ye nin bɔlɔlɔ sira in yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ ɲini ka na tile 3 ɲɔgɔnna bɔ maliden caman ba y'o enregistré la an ka tiɲɛ fɔ an kana nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ ye enregistré a la n'i bɛ kuma fɔ i ka kuma fɔ a si la mais kɔfɛ nin ko nana bɔ a kɛra cogo di mun de kɛra ni ministre so ko mɔgɔ dɔw de don minnu bɛ k'a ɲini ka balan don a la yalima ɲininkali ye min ye fiɲɛ min yera baara in na o fiɲɛ de kɛra sababu ye maa minnu n'u tun bɛ k'a baara kɛ u ka segin kɔ walasa ka taa ko labɛn ka ɲa wa ni o don c'est pas aussi grave mais n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw kɛlen don ka min bisigi ko arnaqueur wɛrɛ de y'u sigi
ka ni bololo sira in dayɛlɛ ka an ka données ta an t'a bɔnɛ dɛ ministre so man k'i sigi ko lajɛ dɛ o ko man ka o ni sigi tɛ bɛn cogoya si la ka sababu kɛ maliden ba caman de y'u ka données di o kɔnɔna la ni mɔgɔw dun y'u ka données di o données bɛ se ka kɛ fɛn caman ye a bɛ se ka kɛ ka kalata tiɲɛ a bɛ se ka kɛ ka données tiɲɛ a bɛ se ka kɛ ka fɛn wɛrɛw numéro de téléphone ni fɛnw bɛɛ b'a la a bɛ se ka kɛ k'i ka orange money bɛ dun donc kojuguba de don y'a sɔrɔ mais min man jugu ni gouvernement bɛ se ko ni gouvernement yɛrɛ sigara n'a bɛ se ka o kɛ ka a kun fɛngɛ parce que a bɛ a sanfɛ k'a fɔ c'est très mal vu k'a fɔ ko gouvernement ka fɛn seriyelen k'a fɔ ko gouvernement filila Mali devise la ko k'a fɔ ko un people. Mais Issa Kaba ni ye nin ko bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ est-ce que dibi ko dɔ tɛ nin ko in na a bɛ fɔ min ma ko les non-dits. Non o de ye jɔrɔna ko ye bi na parce que gouvernement ka nin communiqué kabi carte d'identité biométrique in ko daminɛna don fɔlɔ min na an y'a fɔ yan nɔ an ye appel min sɔrɔ a bɛ appel 40 bɔ olu bɛɛ bɛ ka ɲininkali kɛ k'an ye je valide mon NINA parce que reportage min kɛra a don ani fɛn kɛra don min je valide mon NINA ko kuma in fɔra yen nɔ de o je valide mon NINA kelen o kunkan kuma de bɛ senna ten parce que o de ye site in ye i bɛ taa ka taa baara kɛ min ma maintenant gouvernement y'a fɔ hali lancement kɛli mɔgɔ gouvernement ye mɔgɔ damadɔnu de sugandi kɛrɛnkɛrɛnnenya la videoman damadɔnu de sugandi ani kɔmusolakaw ka taa a baara kɛ k'a sɔrɔ ni ɲɔgɔnnaw en amont yani baara yɛrɛ don ka se communication ba kan ka k'a kan donc komi ni communication ba tɛ a kan ni mɔgɔw ye fɛn o fɛn y'a ka bɔlɔlɔ kan mɔgɔw bɛ taa o nɔfɛ n'o tun y'a sɔrɔ communication b'a kan ni mɔgɔw kun delilen don a la ko o ko bɛ carte d'identité biométrique ko kan ni ko o ko tun b'a kun kan ni gouvernement tun bɛ communiquer officiel ou bien ministre yɛrɛ bɛ taa à partir de demain site dɔ lancement bɛ yen nɔ tant ni mɔgɔ min kun ye fɛn o fɛn bila bɔlɔlɔ sanfɛ o la an kun bɛ siga mais problème ye min ye communication tɛ autour de cette histoire ni mɔgɔw ye fɛn o fɛn sɔrɔ parce que communication tɛ autour mɔgɔw b'o minɛ parce que hali lancement min kɛra mɔgɔ ma bɔ a kalama mɔgɔw balila k'a ye ten donc ni fɛn dɔ nana bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ ko o fana ye lien ye pour que ka se ka carte biométrique sɔrɔ mɔgɔw bɛ t'o nɔfɛ n'o tun y'a sɔrɔ communication bɛ kɛ autour et que a étape kelen o kelen ministre walima secrétaire général ministre so ka secrétaire général o bɛ taa ka t'i sigi télé la k'a fɔ ko bon nin de bɛ carte biométrique ko la sini nin bɛ kɛ sinikɛnɛ nin bɛ kɛ wagati o wagati ni mɔgɔw tun ye fɛn o fɛn fɔ an ye bɔlɔlɔ kan o la an b'a fɔ n k'a ma fɔ télé la ou bien a ma fɔ radio la mais quand il y a la nature a horaire du vide ni fɛn tɛ yen dɔrɔn min bɛ mɔgɔw b'o de minɛ. Siga fosi tɛ o la Umaru Koyita ɲininkali b'i bolo. Isa Kaba i y'a fɔ cogo min na ti tɛmɛ o kan kɔni nka ni waleya ninnu na est-ce que an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ ka jamana pɛrɛnlen don ka nin système sugu ninnu fɛn parce que i b'a ye k'a fɔ n'a fɔra mɔgɔw ko inscrit en ligne comme ça ni fɛn ninnu na jamana majorité ma kalannen ka dɔgɔ o bɛ se ka na n'a problème sugu ye den fana système k'a fɔ ko système bɛ yen nɔ min bɛ se ka ni arnaque bɛ kɛ nin kɔnɔna na k'a kunbɛn est-ce que o fɛnw b'an ka jamana kɔnɔ. Ni suguyaw la jamana b'a kɛ étape fila ye i bɛ taa sɔrɔ étape fɔlɔ o bɛ kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu kalannen don olu bɛ u ka inscription ni fɛnw kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ deuxième étape i bɛ taa sɔrɔ u bɛ recenseurs ni balises bila ka taa o sigidaw la ka taa mɔgɔw enregistrer gɛlɛya ye o de ye n bɛ k'o de fɔ o kelen de don ça veut dire que jamana yɛrɛ ma prêt fɔlɔ nin kama parce que o fɛn fila bɛɛ de kan ka taa ni ɲɔgɔn ye parce que une fois que n'i ye a inscription internet daminɛ k'a sɔrɔ i ma agent recenseur bila terrain kan c'est sûr que mɔgɔ kalannen o mɔgɔ kalanbali o bɛɛ bɛ nin i girin internet ta in kan n'o kɛra o fana bɛ saturer alors que n'i y'a fila kɛ ɲɔgɔn fɛ hali mɔgɔ minnu ni olu fana ni ye mɔgɔ kalannen ye ni min ye occasion min sɔrɔ dɔrɔn o b'i ta kɛ o la donc o bɛ a baara nɔgɔya mais n'i ye dɔ la se ka dɔ to donc gɛlɛyaw b'o niveau la i ye a fɔ an ma prêt a kama parce que je pense que hali cakɛda min bɛ k'a kɛ a bɛ sɔrɔ a bɛ ka lagirin dɔɔnin n'o tɛ a yɛrɛ ma prêt kosɛbɛ mais an bɔra min kuma la avec Seku Ɲame Bacili o facteur fana b'a la chronogramme ye retard ta alors que nin baara ninnu fana ni a fɔra k'a fɔ ko nin carte d'identité biométrique fana de ye carte d'électeur ye donc il faut boucler tout ça normalement ka bɛn mars kalo ma o min n'o ye référendum ye déjà kuma tiɲɛ ye o de donc fɛn ninnu bɛ fɛ ka kɛ girin-girin kɔnɔ cogo min ni an m'an kɔlɔsi a girin-girin na an bɛ nafa min ɲini a la ma da la n'o nafa bɛ sɔrɔ a la. Ok Isa Kaba wagati koron kama kuma kuncɛ kuma nin babu in kan. Kuma kuncɛ kuma ye min ye
ministre so mun chargé le men ko la kelengrene ya la ministre de l'administration territoriale ni bi alere ministre d'état ko ni ko ina kuna foni be pour je ko d'accord moi donc mo mun ya cellule de communication mo ko ka fuye depuis don folam na anye point info anya fuye ngo kuna foni be pour je mo damadonu ni olube video ke mo do be no bi no lu yo lu tiku ka video yere o bo a video ka donc ni tara kata jana na folo takadi olu makolu be mo communication ke olu tese ay sabali media to be se ka abli kuna ka foku transition jugu o te transition jugu ayu wele al na mo fendu ma o ka o associé baraka ke jamana donga kuna foni très clair transition be ka ta jugo mi ni transition jugu ni ya ni o de be ka bara gele ay mo go wele mo ko munu ka bara communication olu ka bara ke wala sa jamana donga kuna parce que jamana donga be jigina yoro solo on de la ko bu ba on de wele clé journée ko carte biométrique ko be jugodi akuna foni du te ambulo ambe client wele la akobe chugo di ante mo ko soro ibe nyingali ko jonde ba communication e tatkido ukalaje ko ka dala be ambela jiri ngania o ekilenyi ako iseganya chugo ya munna wakati ale fara umar ko ita konta tumuta wakati da fara ko sebe ambe bakurba fulle ga kanyi yala me bombe mo bela jiri fu ko kanu yala bela jeli foli no marki yere fo ita kawa ambe foli ga bakurba ko bela jeli ni sokoma ko mi tasra kura mi na fle ko ta don noni ambe rubrique to la dunya ala so tika fo ita la katega wakati jamble ka burama sama ke fo malaka ko merdo asigoro benno sira ko ne ketana ma makanja gidi makendi to la kata sidna sibi makita ka ufino amanga dibila barake bago fo hawa tafili turi ale réalisation na makanja gidi makendi ale bolobe ne ko karafela Draman Kuni alibe reji konnala di Burama Kuni Mohamed Touré olube montage la ka be fo ka be walin mando ame wuli kan sigoroto Adel Samaki bolo alibe na dugu kunga ko kenezi au kambe shin to ma